kelen bɛ armée kɔnɔ ni nomination in lajɛ mɔgɔw ɲɛ bɛ nomination in na fɛn dɔ bɛ nomination in kɔnɔ ɲɛ t'o la quoi o de bɛ fɛn wɛrɛ bɛ nomination in kɔnɔ min honneur ka bon ni fɛn bɛɛ ye et puis min qui est très très significatif et qui montre à suffisance que an ka armée bɛn ni kelenya de b'an ni ɲɔgɔn cɛ nomination min kelen filɛ à titre exceptionnel n'a ye nomination in lajɛ a fɔlɔ-fɔlɔ o ye son excellence colonel Assimi Goïta lui il est proposé au grade de général d'armée à titre exceptionnel n'i y'o ta k'a lajɛ o kɔrɔ ko Assimi bɛ armée kɔnɔna la ale de ye général 5 étoiles ye jala dan jala dan n'o bɔra yen à titre exceptionnel au grade du général des corps d'armée Amina Jona Amina colonel Maliki Diaw Amina Alela ale armée de terre Amina colonel Femier colonel major Ismaël Ouagé ale armée de l'air Amina Sadio Kamara la ale gardien Amina Mouroubo Koné la an balimaw ka danfara kɛ ni ɲɔgɔn cɛ Assimi au grade général d'armée mais après tɔw bɛna au grade de général corps d'armée n'i ye corps d'armée lajɛ o ye étoile 4 ye Assimi ta ye étoile 5 ye a bɛ mun kofɔ ça veut dire quoi a kɔrɔ an ye Assimi bila an ɲɛma dans les faits an ye Assimi bila an ɲɛma devant le peuple malien wa an bɛ Assimi bila an ɲɛma maintenant même dans l'esprit militaire même dans l'esprit même de l'armée ça veut Assimi a b'a an ɲɛ an y'a bila an ɲɛma jala fɛnɛ la c'est nin ye armée ka honneur de ye nin tɛ 5 colonel ko ye nin tɛ 12 colonel ko ye nin tɛ 20 colonel ko ye Assimi de ye an ka ɲɛmaa ye ka transition diriger mɔgɔw yɛrɛ ɲuman na ko les 5 colonels mais a mana to colonel major dɔ b'u cɛla o mais o jɛra kan ka tila k'a fɔ Assimi devient le général d'armée 5 étoiles an tɔw bɛ 4 étoiles don mun na parce que Assimi ye président jɔyɔrɔ fa bilayi ni officier ninnu ye hɔrɔn ye n'o tɛ u b'a fɔ an bɛɛ de ko kɛ ɲɔgɔn fɛ i ma wusa n'anw mais e ye président jɔyɔrɔ ta k'a degun ta k'a risque ta ka tentative fɛn fɛn tun bɛ ko ka fagali kɛ e de tun viselen don hakilina minnu bɛ ta i y'a ta o tuma na e bɛ bila anw ɲɛ jala la sinon dɔw ka colonel jala ka kɔrɔ ni Assimi ta ye mais a ye fonction min kɛ nin 3 ans 4 ans kɔnɔna la u y'a dɔn a ye donc ce veut dire les 4 autres olu kɛra général de corps d'armée voilà le général de corps d'armée ale ye 4 étoiles n'o bɔra yen an bɛ taa colonel Abdoulaye Maïga la à titre exceptionnel ale kɛra général de division ye o ye 3 étoiles ye munna Abdoulaye Maïga bɔra CEDEAO a tun bɛ jɔyɔrɔ min na CEDEAO la Abdoulaye Maïga prenait à peu près moins de 10 millions par mois a bɛ démissionné don min na o ma jɛn n'a ye Abdoulaye Maïga nana ka faso baara la il est docteur il est colonel docteur a y'o to yen ka na jamana baara la Abdoulaye Maïga a ka porte-parole ya kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ tali kɛ gouvernement ka orientation politique la militaire socio-économique ça veut dire qu'il n'a même pas hésité un mot ka phrase kelen bɔ gouvernement ka kuma la un monsieur dynamique un monsieur engagé ale kɛra général de division mɔgɔ bɛ ko les 5 colonels ko tɛ o n'o bɔra yen an bɛ taa an ka cɛba tɔw la n'o ye général minnu bɛ yen ka kɔrɔ Daoud Ali Mohamadine ale ye général de division ye ale fɛnɛ dɔ farala ale jɔyɔrɔ kan donc an b'a fo nin kɛnɛ kɔnɔna la yan dan tɛ foli min na olu kɛra général de division ye fɛn min ye Abdourahmane Babi armée de terre ale fɛnɛ kɛra général de division ye ale tun ye général de brigade ye fɛn min ye Abdoulaye Cissé armée de terre ale fɛnɛ tun ye général de brigade ye ale kɛra général de division ye fo ka n'a bila Moussa Moriba Traoré la ale fɛnɛ kɛra ale tun bɛ transmission kunna télécommunication ale fɛnɛ kɛra général ye cɛba ale fɛnɛ kɛra général de division ye cɛba jumɛn kɛra général de division ye tugun général de division Keba Sangare Pankase Sangare denkɛ ale de kɔrɔkɛ Keba Sangare de kɔrɔkɛ sara a tun bɛ char de boli blindé Keba ye cɛ ye
Buguni gouverneur kɔrɔ ale de chef d'état-major adjoint ale de adjoint u fa fɛnɛ kun ye général de donc ale fɛnɛ kɛra général de division ye n'i ye nin nomination in jateminɛ mun na nin kɛra mɔgɔw bɛna ɲininkali kɛ ko mun na nin kɛra an bɛ segin an bɛ taa 1968 u k'a fɔ an ye à titre exceptionnel Musa ye jala joli don mais min ye ne tɔɔrɔ nin nomination kɔnɔ munna o ma kɛ première classe fɛnɛ ye non seulement on les a promis généraux mais après ne tun bɛ fɛ k'u kɛ première classe parce que Musa Tarawele y'a ka première classe don ayant le grade général déjà Musa kelen ka général jala don tuma min na Musa ka première classe fêté i bɛ officier caman ye généraux don i bɛ officier caman ye jala b'u la mais première classe tɛ dɛ ninnu ne tun bɛ fɛ k'u k'a kɛ avec aussi honneur de première classe u n'a ka kan mais est ce que wagati nataw la o bɛ se ka kɛ première classe ye wagati nataw la o bɛ se ka kɛ première classe Musa Tarawele y'a ta kɛ Musa Tarawele kelen général ye tuma min na a ka commandant d'unité a y'o wele ka na o de ye Musa Tarawele ka première classe don a la étant général Musa y'o fêté Musa y'a ka première classe fêté ka tɛmɛ général kan donc Musa kɛra général à titre exceptionnel n'o tɛ Musa bɛna don min na lieutenant de kun don mais dɔ k'a fɔ n ye n'a ye capitaine jala ye Musa la dɔ k'a fɔ n ye k'a ye commandant jala ye Musa la ninnu minnu nalen filɛ nin ye munna assise la an y'a ɲini k'u ka kɛ général ye munna an y'a ɲini an ne tun bɛ assise kɛnɛ kan ne tun bɛ commission na an y'a ɲini mun na a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye ninnu y'an ka jamana bali tilali ma Mali kun kan ka tila 2021 a baara bɛɛ labɛnna ninnu ye courage ta k'i jɔ an n'o cɛ u b'a ta don min na tubabu ye proposition k'u ye u bɛ to fanga la u bɛ amnistie d'u ma u bɛ kɛ ka élection ka 5 ans d'u ma k'u to fanga la u ka maliyɛnw janfa ils n'ont pas voulu ils n'ont jamais voulu ko bɛɛ kɛra ka ni mɔgɔ 5 fara fɔlɔ u ma se ko bɛɛ kɛra ka armée fara u ma se u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la dugu 1000 ani dugu 800 o de kun minɛlen don ninnu ye dugu 1000 ani 700 ani dɔɔni u y'o libéré tɔ tora damadɔni ye n'i ye armée ta k'a lajɛ pourquoi sɔrɔsiw sɔnna k'a fɔ a ye fɛn di ninnu ma min ka kan n'i ko char président Baden ye char san n'i ko avion président caman tɛmɛna min ye avion san nka drone dun le premier président à avoir acheté des drones au compte de son armée a fɔlɔfɔlɔ kɛra Assimi Goïta de du jamais vu Mali kabiri Ala ka Mali da Mali ka drone sɔrɔ a kɛra Assimi tile fɛn bɛ Assimi kunna général d'armée a n'a ka kan 5 étoiles a n'a ka kan filanan ye mun ye bibi in na en une année l'armée a fait 797 sorties au cours duquel l'armée a neutralisé 1800 terroristes. Ça, c'est le premier point. Deuxième point, l'armée malienne, les femmes, ils ont récupéré 72 000 km² en moins de 1 mois. Kabo Ber, Kana Djoura, Kabo Bamba, Kabo La, Kana Yele, Kata Agelok, Kabo Agelok, Kata Kidal, Kana Inafrak, Kabo Inafrak, Kani Yoro Bemine, en un mot, 12 ans d'occupation. Nous nous amené Kada Anma. Donc, Ibn Mounié, les radars des dernières générations, les avions de combat, les chasseurs multirôles, les systèmes de défense, les systèmes de défense aérienne, les S3 Kadam les SN S2 là, au Tchamaï, au Lassama, les obis, les bombes, les comment je s'appelle là, les missiles balistiques, les missiles supersoniques, les missiles de longue portée. Bien en même temps bon ni en bon il t'en sort quel est fait fladé mo il be mo do bon c'est qui bon mais en bi bon ni en bon il t'en sort oui aurait quoi ni infanterie ta kala je ni boro la kana cavalerie là ni boro la kana blindé là BTR Gansan BTR mi ma en bolobi on est à peu près à 400 BTR de Béboulé ko Bravamaya transporteur les blindés qui transportent les fantassins oui Rishikai avec forme ko blindé Maroni a faamuya olu ale ye blindé mun bɛ tali kɛ u bɛ cɛw ta u bɛ kɛlɛ kɛ moment difficile la olu de équipé no avec 3 mitrailleurs a bɛ fɔ de ma ko les véhicules amphibies n'a fɔ de ma armée kɔnɔ ko un véhicule amphibie est un véhicule encore non seulement a bɛ boli dugukolo sanfɛ mais aussi a bɛ boli ji la BTR ninnu y'o de o BTR ninnu de ɲɛma i bɛ fɛn bɛɛ y'a ɲɛma u b'a fɔ ko Blabayuza o Blabayuza o de b'a ɲɛma n'i donna ji la a bɛ yɛlɛma a bɛ kɛ jɛgɛ ye a bɛ kɛ i y'a faamuya b'a la a bɛ kɛ bateau ye a bɛ kaman bɔ
donc n'a donna n'a ye kaman b'o la i b'a ka fɔ robinet dɔ b'a duguma la o bɛ dayɛlɛ dɔrɔn ji min bɛ don a kɔnɔ o bɛ bɔ o ye mobili kelen ji fɛ mobili kɛra bato ye o de ye taa da terroriste kan Lac de Beau kɔnɔna la parce que u tun bɛ boli ka jigin ji la plus de 400 véhicules de ce genre a bɛ fɔ de ma ko des véhicules amphibies o kɛmɛ naani kɔnɔna na blindé kelen min avec les chinois u ye contrat kɛ 9500 blindés de dernière génération ayi o t'anw ta ye o sanna politiciens tile la o ye Marguerite Tifon ye Marguerite Tifon B7 ani B6 ni B7 o t'anw ka wagati ye an ka wagati blindé si a tɛ sɔn ka ko carton parce que olu yɛrɛ giriya kansan ye 4 tonnes u bɛ se ka yɛlɛ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ kan bi bi in na n'i y'an ka cavalerie ta k'a lajɛ fɛn dɔ b'anw bolo ko Terminator c'est un véhicule qui est composé de 16 pneus qui est équipé encore de 155 mitrailleuses qui peut lancer des missiles et des bombes à la fois a kelen réservoir naani de b'a la réservoir naani o de b'a la wayi il y a un véhicule encore qu'on appelle Tonnerre Tonnerre bɛ anw bolo o Tonnerre tɛ ale n'ale gosira n'a y'a sɔrɔ san finen don il peut provoquer la pluie ale gosi kan cɛ se k'i jɔ a la a ye taa bi a ka taa armée lajɛ u bɛna wagati min na armée de terre était 21 régiments mais bi avec colonel Assimi Goïta on est à 23 régiments i bɛ se k'i jɔ cogo di bi sɔrɔsiw yɛrɛ y'a dɔn ko mɔgɔ nana sɔrɔsiw yɛrɛ y'a dɔn ko mɔgɔ nana c'est raison pour laquelle il mérite ses grades grade ma d'u ma ko coup d'état ou bien fɛn dɔ o tɛ jamanadenw an y'a laɲini mais k'u bila ɲɔgɔn ye tan k'a kɛ 5 étoiles colonel Assimi Goïta o bɔra armée la nin bɛ armée ka keleya yira nin bɛ armée ka danaya yira nin bɛ armée ka reconnaissance yira envers ces gens là sɔrɔsiw don dɛ mais ni min ye min kɛ don min na o ka f'u ye o de y'a to Assimi est proposé au grade de général d'armée 5 étoiles mɔgɔ ko général mun don kamakun falen lolo de la kunkɔrɔta lolo sankɔrɔta lolo kunnawolo lolo loloninjɛ k'a bi kunna lolo kujan lolo min bɛ sankɔrɔta ko fɔ lolo min bɛ kunnawolo ko fɔ lolo min bɛ monter en puissance ko fɔ manamana lolo tɛ cɛ bi ye nisɔndiya don ye sa ni saga kan ka faga sa ni fɛn bɛ bɛn ko fɔ nin de don donc u ye Mali tanga fɛn caman ma wa jala min b'u la nin o promotionnel caman bɛ yen min ye généraux ye dɛ Maliki Diaw promotionnel bari bɛ min ye généraux ye mais ils n'ont jamais voulu ils ont servi les Maliens d'abord Maliens bɛ se ka kunnawolo sɔrɔ cogo min na u y'o de ta fɔlɔ ni Maliens bɔra olu bɛ na sinon ils ont nommé combien de généraux plusieurs mais u m'a daminɛ o yɛrɛ la o mais u y'a kɛ fɔlɔ mɔgɔ sigi waliɲuman dɔn f'i ka dɔn waliɲuman dɔn n'i ye mɔgɔw waliɲuman dɔn mɔgɔw b'i waliɲuman dɔn donc u ye sɔrɔsi minnu waliɲuman dɔn olu y'a dɔn bi k'a fɔ ninnu ni fɛn dɔ ka kan mɔgɔw bɛ armée kɔnɔ olu donna ninnu ɲɛ siɲɛ joli u ye ninnu former olu b'a dɔn armée tun bɛ cogo min na bi a bɛ cogo jumɛn quand tu prends les avions de transport des troupes aujourd'hui an bɛ yɔrɔ jumɛn mun don fɔlɔ Ukrainiens de tun b'an ka avion boli Ukrainiens mais bi combien de jeunes officiers des capitaines migi minnu bɛ boli Maliens de don migi bɛnna ni min ye Mamadou Musa b'u kunna c'est un Malien c'est un jeune pilote malien an taara ka janaja la anw bɛ wuli bi MINUSMA tɛ Barkhane tɛ foyi tɛ équipage 100% malien an ka armée de l'air on enregistre plus de 40 vols par jour Mali armée de l'air bɛ min enregistré par jour plus de 40 vols an b'o de enregistré an b'o de traité par jour min bɛ taa dumuni di min bɛ taa bal bila min bɛ taa cɛw jigin des opérations de force spéciale min bɛ taa combat kɛ o bɛ yen ale nin fɛnɛ est-ce que b'a kalama mun bɛ transport fɛnɛ kɛ avion minnu bɛ surveillance kɛ nous on a plus de 155 Albatros L39 sɔgɔma o sɔgɔma o de bɛ wuli ka Mali kun n'a kun surveiller a carburant jateminɛ a wari jateminɛ joli de don a bɛ tali kɛ budget la dɛ mɔgɔ min y'an to embargo kɔnɔ ka nin bɛɛ kɛ k'an to an ni tubabuw tɛ to ɲɔgɔn bolo ka nin bɛɛ kɛ k'a sɔrɔ fɛn t'an bolo ka nin bɛɛ kɛ bon n'u kuma jala in dun yɛrɛ ma an tun b'a fɔ ko mana a ye baara min kɛ aw sigara de yan an tun b'a fɔ bila ye min kɛ parce que n'i ye ko ye k'i to yɔrɔ min na ka tila k'a bila k'i to yɔrɔ kelen na i ma fɛn kɛ o i ma fɛn kɛ o e bɛ se ka na cogo di ka jamana bɔ nin degun kɔnɔ ka jamana bali tilali ma ka jamana sankɔrɔ ta ka partenaires ɲumanw ɲini ka na ni AEC ka na ni digitalisation de l'administration ka Transrail la wuli ka Comatex la wuli ka i ka baarakɛyɔrɔ binnaw la wuli ka siraw bɔ ka tila tugun est ce que b'a dɔn ka tila o kɛra la k'i to jala min na ka tila k'o jala kelen to i la la libération même du Grand Nord ça c'est un atout donc i tɛ se k'o kɛ k'a sɔrɔ e ye colonel major ye e ye colonel ye k'e bɛna tila ka na fɔ ne ma k'e y'o jala kelen ye non o kɔrɔ yɛrɛ ma jɛ n'i ka baara kelen ye donc an y'a d'u ma an de ka jamanadenw ka laɲini don nka k'u classé ta u ni ɲɔgɔn cɛ armée y'o kɛ mais u colonel duuru ye ko dɔ kɛ ka Assimi kɛ général d'armée ye walahi a bɛ waleɲuman dɔn ko fɔ
Parce que même après la transition, au corps honneur quand on a rendu Assimi, on doit rendre l'honneur au général d'armée, colonel général Assimi Goïta. Dama digala kalo saba yɛrɛ de b'an bolo an bɛ se k'a fɔ ko colonel awɔ armée yɛrɛ y'o yamaruya ni jalakɔrɔ donna kalo saba i bɛ se ka fili ka a tigi ka jalakɔrɔ fɔ punition t'a la foyi t'a la donc u ka yafa ma an filila Aguelok fɛn min armée communiqué kɛ bi k'a yira k'a fɔ ko kunun Aguelok Babancha kɛ wale tigilamɔgɔ olu tun ye u ka wale jugu u tun na o ta ka Aguelok kan ka o sɛgɛrɛ armée kɛla sababu ye ka o ko in ka o bali i bɛ se ka mun de fɔ an ye o la yanni an ka kɛ Zawa kɛnɛ n bɛ fɛn kelen f'i ye dimanche kun kan ka bɛn don jumɛn ma a bɛ n bilasira a don na dimanche le 10 ou bien le 11 dimanche le 11 mɔgɔw ka se k'a bila commentaire la n ka dimanche don fɔ parce que donba de kun kan ka kɛ donba de don dimanche le 12 dimanche le 13 à Tezawaten, terroriste est donc chauffé à 22h. Moi, je suis sur les gars, on va vérifier. Terroriste est donc dimanche à 22h. Vous avez donc un renfort sur un volontaire badé. Donc, nous ma Mali attaque, nous ma attaqué ça. Nous nous sortons. Quelle est attaqué au lieu de la zone ka. Il va quelle est niveau quelle est. Il y a territoire, il faut de tout fait pour préserver maintenant ton territoire. Maintenant, ni armée nana, taro faut tout l'année Algérie a datu. Et aujourd'hui, Janfa Dara Kenaka. Donc il faut avancer. Ou qu'on a Kidal attaquer lundi le 14 chou. À 23h qu'on a Kidal attaquer, allez ni Menaka. Donc Algérie va faire tout biga a tubira parce que ni kɛlɛ kɛra Tezawaten kɛlɛ bɛ don ale fɛ yen jagoya so tuto la sarakato la donc a y'u poussé ka taa n'u ye donc kuma national la u ye réunion kɛ Tezawaten le dimanche soir à 22h donc u ye volontaires ni renforts minnu nana u ye baaraw boloda donc pour que o ka kɛ u bɛ Kidal ciblé ani Menaka ani Aguelok. Pour ce faire, il y a un indicateur qui est placé. Donc, on a attaqué à peu près à on a attaqué une Jamakulu, mais à Katani Mobili qui est ça va Kemenani. En quoi ça veut dire que la France 24 est RFU Bafo. Oui, à Wakata Tezawaten. Tezawaten, tu as attaqué qui est là. Eh, à la Cabargado, nous sommes sur une nappe. Au même moment, le lundi à 14h, les drones maliens, ils ont tué plus de 67 terroristes. Avec qu'il fait un dogoulin comme il y a bien poussé. On devrait être attaqué le lundi soir. De sûr. Mais nous, ça veut il n'est plus que armée de l'opération Gablene, armée de est-ce qu'il va calmer ça veut dire opération de Bali. On m'a bonne calme allez armée m'a communiqué plus de 67 morts. Anya be alaki. Ka bebla tout daro là. Donc mo mi OK, il va communiquer m'kalani ka fina bi. Ou yerekera. Anya dadi kulo yerekera. Wa même il faut mo le wakati kungurum kodo. Il y a de localiser, il y a de beber. Il y a agali. Aye quand attaquer les 10. Ala ka mo autora la. Aka baradura mbeno ye akasaye. Anya li njenfa. Aliza buya anya li njenfara. Totora ya agali abeber. Inshallah malien kan kono ni jala from donner fleni. Asimga jala croix tirusi folo mi na ba shubo be yadi. Ayi ngo mogo ye minga asimga ka 5 asimga 5 étoiles. E ba kalama ko ama fenge abe tirusi duru faka anyi. Abe yadi faka. Abe amadu kumfa faka. Abe o kuma na femi Fadi Al Mahmoud abo faka. Abe Ag Buhada abo faka. Ahmed Ag Al Faraka abo faka. Les 5 aba klito ni be jala kilin ni be lulu ni kilin ni. Aba aussi aba la. Parce que aye ko de da chema bi. Iboron ni jala dobe na tiletsa ko de quoi. Plusieurs fois étant présent Assimi coordonne les opérations. Ni chechité min sa terrain sans faire comme permissionnaire. Plusieurs fois ni ay djiko ni srako ni fin nous Assimi dato la fono avec la fin de gérer sur le terrain ni tenir ni armée à don Assimi étant présent étant au palais il encore observe il dirige les opérations sur le terrain donc il a toujours participé aux opérations parce que c'est un élément de force spéciale donc il n'a pas perdu la main à ma main perdu nous va attaquer Soumi fait à Femi Aguelok Menaka
mais a don su armée ye gosili kɛ su fɛ est ce que b'a kalama fo ka brigadier min bɛ ka gosili kɛ fo ka tila k'a tɛgɛ kɔni den kelen déplacer fo k'a tɛgɛ kɔni den kelen déplacer olu bɛ ɲinɛ min kɔ minɛn dɔw bɛ yen n'i tɛ sɔrɔsiya dɔn i tɛ se k'a ci u nana agɛlɛw u kɛlen ka attaquer tuma min na arme dɔ bɛ yen ko 14-5 o 12 tɛ kelen ye u ye 14-5 placé min ma 14-5 ci ça fait armée tɛ kunfɛ baara ye quoi arme dɔ bɛ yen n'i b'ale ci bolo tɛ dɛ f'i sen ka appuyer n'i t'i sen kan ça fait il faut être fort sur les pieds n'i bɛ arme dɔ bɛ yen n'i b'o ci n'i jɔ cogo man ɲi dɔrɔn a b'i faga min yɛrɛ y'a ta k'a b'a ɲɛsin kama k'a b'a ci yɔrɔ ma i sɛbɛ kalama a sen fula o b'a kɔrɔ k'a sen kuru k'ale kunkolo fara fɛn kun an y'ale kun ci u b'a dɔn mɔgɔ t'an ka tage ten bilen dɛ donc i ye communiqué minnu fɔ nin n'i y'a ye a ma fɛn an tilala mɔgɔw la sinon u tun bɛ fɛ ka attaquer dimanche lundi su i tun b'a la gosi i ma i tun bɛ to k'a fili ko non ko le tour c'est Kidal maintenant ko Kidal de kan ka fɛ donc i y'o kɛ dimanche su lundi 14h an tilal'u la an y'u ka ko nɔgɔya vraiment n b'i fo k'i waleɲuman dɔn vraiment k'a f'i na alhamdulilayi Teza Waten ani nin jalakura in u bɛ taa ɲɔgɔn fɛ la libération totale de Teza Waten ani nin jalakura in voilà ne ko Bubu Teza Waten a kuma cayalen don bi dɔw ko ko armée tɛ ka communiqué kɛ Teza Waten kan ko mun de bɛ Teza Waten mun na terroriste yɛrɛ ma communiqué kɛ Teza Waten kan aw bɛ fɛ armée de ka communiqué kɛ terroriste bɛ Teza Waten bɛlɛ voilà anw tilala o parce que à chaque fois mɔgɔ bɛ ɲinɛ min kɔ armée ye fɛn dɔ de bila en place ko campagne aérienne n bɛ layidu da aw ma ko jan tɛ quoi terroriste ka position ma fɔ an de b'an ka position fa donc ko jan tɛ wagati kunkurunin an donna Kidali cogo min na yɔrɔ i bɔr'o kalama an ma don Kidali duguma o force spéciale jiginna yɔrɔ min dɔ ka kan minɛ su fɛ ka mɔgɔ bɛɛ faga k'a ban dugu jɛra an ye drapeau kɔrɔta bon Teza Waten bɛ kɛ ten i t'a mɛn a baara kɛ yan nɔ il y avait des forces invisibles éléments invisibles de bɛ yen wagati jan yɛrɛ tɛ surtout nin promotion kura minnu kɛlen filɛ nin ni Ala sɔnna ma an bɛna o kibaruyaw di an nisɔndiyalen don bi ninnu ka jalakura ko de la vraiment mɔgɔw ka dɔn ko généraux dɔrɔn tɛ dɛ u ye général de corps d'armée de don corps d'armée de don ani général d'armée de don donc Ablaye Maïga ale kɛra général de division ye n'o tɛ fɛn min ye colonel fɛn min ye Maliki Diaw ye ale kɛra général corps d'armée ye fɛn min ye Modibo Kone ale kɛra général corps d'armée ye fɛn min ye fɛn Ismaël Wage ale kɛra général corps d'armée ye Assimi Goïta ale kɛra général d'armée ye Ablaye Maïga ale kɛra général de division ye donc colonel minnu ye jɔyɔrɔ sɔrɔ o de ye nin an b'i fo k'i waleɲuman dɔn dan tɛ foli min an bila ka taa hali bi babu laban na an taa Niger o y'an ka babu laban a yirala k'a fɔ ko sira minnu bɛ yen nɔ ani monument minnu tɔgɔ kun dalen don français ka cɛbaw la français ka yɔrɔ la ko Niger o ye olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ falen i bɛ se ka mun de fɔ an ye o la kuncɛ kuma na tɔgɔ dalen don Faransi la Niger y'a bɛɛ falen AES bɛɛ de bɛna taa falen Mali ni Burkina fana bɛ ka taa labɛn an ka cɛba dɔw de ye baara k'a ɲɛ bi bi in na an ɲɛ bɛ carré dɔw la ko Iri 14 juillet ni fɛn ni kiriti ka taa nin tɔgɔ bɛ yɔrɔ min na a bɛɛ bɛna falen an bɛna a bɛɛ falen ka dɔw da cɛba la ka dɔw da Babemba la ka dɔw da Amadu Diko la ka dɔw da i y'a faamuya b'a la fɛn Maraba Kasim na ka dɔw da est-ce que b'a kalama fɛn min ye Filabo Sissoko la minnu ye baaraba kɛ Mali la a sera an k'olu tɔgɔ da ten sa tubabu minnu y'an faw faga k'an baw faga n'u y'an ka yɔrɔ kɛ kaburu don yen hali bi an ka yɔrɔ tɔgɔ dalen b'olu de la o banna donc président baara la Niger ni Burkina b'u ta baara la u bɛ ka personnalités de fara ɲɔgɔn kan mɔgɔba minnu kɔntɔ ka da parce que n'a baara bɛ kɛ fo région bɛɛ ka fɛn de bila ka na personnage de bila ka na bɛɛ b'i ka mɔgɔba de tɔgɔ bila ka na parce que n'i b'a kɛ Bamakɔ dɔrɔn tɛ u ka monument tɔgɔ dalen bɛ fan o fan i tɛ se ka k'a baara ɲuman dugutigiw consulter parce que mɔgɔbaw de tɛmɛna a dɔw ye dugutigiw ye a dɔw ye alimamiw ye a dɔw ye fɛnba tigi wɛrɛw ye tugun donc n'i bɛ tɔgɔda in kɛ i jija k'i ka mɔgɔbaw i ka notable consulter dugu n'o tɛ i bɛ erreur kɛ donc Modibo Keyita ta kɔfɛ fɛn caman bɛ olu tɔgɔ kan ka an ka mɔgɔbaw tɔgɔ kan ka da fɛn caman na Niger ye min kɛ k'a fɔ a ye ko bravo ko félicitations an b'a fɔ a ye Temira ale bɛ nin baro kun cɛ tew la te maaw ka taa Temira san k'u da la an b'aw fo ka waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na